Tunga lafiya ka samba flani mugan ani nani programu e ma min be no ko terrain ti bolo terrain be tunga lafiya bolo banangoroni kaw fe no terrain kelen la bela jele titre foncier di 15 sur 20 ibse ka dogo ni sara kalo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba awo ero war keme duruni bi wolonvla ani saba fo san kele o konnala walma ero war keme saba ni bishege kalo tan ani shegin konnala terrain yere musakai se fa wari million nani ani wa keme ni kla terrain sara la terrain papier alebeke itay e ma mi fana be no ko terrain bi bolo ibe fe ka jo amusaka beti bolo yoroni kele e se ki se no tunga lafiya ka tona ni oye pari no so jo ton o mala samba flani mugan anan to sebon ulu damnena villa simple ale million mugan ani wore a ton wari ero war keme duru ani e bishegi etage duplexi ale million binani ani flay a ton wari ero war keme wolonvla ani bishegi ni fe ka i to sebe awle anga nega juru strala e mami fana be no ko appartement kadigi tunga lafiya na appartement ke banangoroni kaw fe no appartement songo e million mugan ani nani ibisa ale fana dogo ni sara ero war keme wolonvla ani mugan fo san nani o konnala awo san nani tunga lafiya nana tunga range ulu lafiya likama op mala anga nega juru sira ayo bamba 00223 72 18 42 47 walma 00336 41 94 03 80 tunga lafiya ka lanyini e femi malende munu sigleme jamana ko ka o beka se ka so kelengelen soro ba maliba ali konnala. Araba ye janvier kalo kile 31 san ba fila ani mugan nani o bisimila mali kunnafoni jabarani kan bamanankan kunnafoni kɛnɛ kan. Kunnafoni daminɛna a bɛ tile fila ɲɔgɔn kɔ o yɛrɛ kɔni bɔ Mali Burkina ale ni Niger ni olu ye cɛncɛn kɛ jamanaw ye ni olu yɛrɛ kɔni AES jɛkulu ye ni olu kun ye dansigi kɛ u ni CEDEAO o yɛrɛ kɔni ka jɛɲɔgɔnya la o hukumu kɔnɔna na Mali kɔkanko minisiri Abdoulaye Diop ale yɛrɛ kɔni ye lettre sɛbɛn ka lettre min ko o yɛrɛ kɔni ci ka taa di CEDEAO o yɛrɛ kɔni ma fɛn min yɛrɛ kɔni o ka dansigi jɛkulu o yɛrɛ kɔni ye o hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Maïga ale yɛrɛ kɔni bena ɲɔgɔn dalajɛ o yɛrɛ kɔni kɛ bi arabadon janvier kalo tile 31 kɔnɔna na san 2024 nɛgɛ kaɲɛ 15 waati CCB ale yɛrɛ kɔni salle de banque kɔnɔna na walasa ka maaw olu yɛrɛ kɔni ladɔnniya ka kunnafoniyaw olu yɛrɛ kɔni tɔw walawala maaw ɲɛnɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ni jamana saba ni kun min na olu yɛrɛ kɔni bɔla CEDEAO la. Alisa an bɛ to AES jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnenya la cɛncɛn kan jamanaw Mali Burkina ale Niger olu ka kunnafoniyaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ jamanadenw olu yɛrɛ kɔni bɛna bɔliba kɛ ka sabu kɛ fɛn min yɛrɛ kɔni ni jamana ninnu ye ŋaniya siri kɛ ka bɔ CEDEAO la ko u yɛrɛ kɔni ka ŋaniya yira ko o yɛrɛ kɔni kɛ walasa k'a yira k'a fɔ ni jamana ɲɛmɔgɔ ninnu ko dugudenw u bɔ olu kɔ Mali kɔnɔ ale ni Mali kɔkanna bɛɛ lajɛlen na Madi marabolo misɛnninw olu yɛrɛ kɔni bɛɛ lajɛlen na sini. Amina an ka farikolo ɲɛnajɛ ale kunnafoniw na CAN 2023 ni alisa ale yɛrɛ kɔni bɛ ka waleya Côte d'Ivoire ale marabolo kɔnɔna na kunu tarata don janvier kalo tile 30 kɔnɔna na san 2023 nɛgɛ kaɲɛ 17 waati Mali ale ni Burkina ni olu yɛrɛ kɔni bɛ AES jɛkulu o fɛ olu yɛrɛ kɔni ye ɲɔgɔn sɔrɔ dolontan terrain o yɛrɛ kɔni ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la Korogokaw olu fɛ yen nɔ dolontan yɛrɛ kɔni kɔnɔna na Mali ale yɛrɛ kɔni tala ni kuru fila ɲɔgɔn kɔ ye ale yɛrɛ kɔni ye Burkina o yɛrɛ kɔni ci nka a yirala k'a fɔ Mali o yɛrɛ kɔni ka bi o ye Burkina ka bi ye ka sabu kɛ ni jamana fila ninnu bɛɛ ye dugu kelen maaw ye olu bɛɛ bolo o kɔni bɛ ɲɔgɔn bolo o hukumu kɔnɔna na an bɛ se k'a fɔ Mali ale ni Burkina olu yɛrɛ kɔni fila bɛɛ kɔni gagne na nka Burkina ale yɛrɛ kɔni bɛna segin ka taa so Mali a yirala k'a fɔ ale ni Côte d'Ivoire ko olu yɛrɛ kɔni taala quart de finale la ko ni Ala ye sibiri nata o yɛrɛ kɔni yira na février kalo tile 3 kɔnɔna na Mali ale ni Côte d'Ivoire olu yɛrɛ kɔni bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ dolontan kɛnɛ kan halisa Ala ka kani Ala ka ɲuman tɛmɛ hɛrɛ la. Min n'ale tɔgɔ bɛ maliyɛnden bɛɛ da an bɛ don min na i n'a fɔ bi o de ye Tezuleka ye Tezuleka a nalen don maliyɛndenw ka te nimisi wasa ale kama koyi o kuma la kunkolodimi banbali bɛ e mɔgɔ min na farikolo bɛɛ dimi bɛ e mɔgɔ min na farikolo kɔni ale mɔgɔ bɛ ni na lafiya ani ni la wasa de la Tezuleka de bɛ se ka o k'i ye Tezuleka maliyɛndenw ni lafiya yɔrɔ de don koyi Tezuleka a san i ka galon bɔnda i ka se k'a dɔn k'a fɔ ko Tezuleka ale kɔni te tɔw olu ti kelen k'a fɔ ko n ye n ka te san n ye premier wuli ka
deuxième wuli ko nga deuxième k'ale ɲɛ jɛra o tɛ Tezuleka ye dɛ. Tezuleka premier n'a deuxième bɛɛ lajɛlen ɲɛ de ye kelen. F'i bɛ tila ka i yɛrɛ sɔsɔ a la tuguni n'o y'a sɔrɔ ko premier de tɛ deuxième ye. E mɔgɔ bɛ a camion fa santa la sa Ibrahim Ɲagadu ale ka nɛgɛjuru sira Congo a taara i kɔngɔn fa la ni ka n'a ton suguba o kɔnɔna la. Nɛgɛjuru sira 70 06 06 61 walima 65 65 65 97 walima tuguni 72 08 19 91. Tezuleka teu ka lagari, Tezuleka teu ka mandi. O kuma sansa i ka galonbɔne da. Kabi san 2023 kɔnɔna na fo kana don san 2024 na fɛn min yɛrɛ kɔni ye kurantigɛ ye o yɛrɛ kɔni bɛ ka caya kosɛbɛ an ka ba Maliba ale marabolo fantan 4 bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. O hukumu kɔnɔna na dugudenw olu yɛrɛ kɔni dusuma kasilen don kosɛbɛ. U y'a yira k'a fɔ ko kurantigɛ ko o yɛrɛ kɔni tɛ ka kɛ baasi ye tuguni ka sabu kɛ ko kuran a kɔni bɛ ka tigɛ waati bɛɛ lajɛlen na ko olu yɛrɛ kɔni tilala ko o ko in faamu ko nka ko olu yɛrɛ kɔni ma se ka min faamu ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye kuran facture ye ko kuran o b'a la ka tigɛ ko nka ko facture ko o yɛrɛ kɔni sɔngɔ ko o b'a la ka yɛlɛ kosɛbɛ ko nin wagati damadɔ in na ko facture minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ ka na ko olu sɔngɔ ko o yɛlɛlen don kosɛbɛ. U tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko facture sɔngɔ o b'a la ka yɛlɛ ko nka ko fɛn min yɛrɛ kɔni ye kuran ye ko u t'a la k'o sɔrɔ Mali fan dɔw olu yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko olu yɛrɛ kɔni bɛ kuran o yɛrɛ kɔni sɔrɔ tile kɔnɔ heure 4 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn ko la ko dɔw yɛrɛ ta ko o yɛrɛ tɛ tɛmɛ heure 5 o yɛrɛ kɔni kan tile 1 o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ko mun na ko kuran facture ko o yɛrɛ kɔni sɔngɔ ko o b'a la ka gɛlɛya ko u yɛrɛ kɔni t'a la ka se ka faamuyali ko o sɔrɔ o kɔnɔna na. U tilala tuguni k'a yira k'a fɔ ko hali an bɛ wagati min na i n'a fɔ sisan nɔ kani o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na fɛn min yɛrɛ kɔni dolontan ye ko kurantigɛ ko o yɛrɛ kɔni bɛ ka kɛ ko hali ni an ka ba Maliba ko ni o yɛrɛ kɔni bɛ dolontan na don min na ko maa u yɛrɛ kɔni t'a la ka kuran sɔrɔ ko u yɛrɛ kɔni bɛ ka wele ko o bila fanga tigilamɔgɔ ma fɛn min yɛrɛ kɔni ni kuran facture o yɛrɛ kɔni sɔngɔ gɛlɛyalen ye ko ka fɛɛrɛ o yɛrɛ kɔni ɲini la ko ka sabu kɛ ko kuran o tɛ ka sɔrɔ ko nka ko fɛn min ye facture ye ko o sɔngɔ ko o b'a la ka gɛlɛya. Halisa an bɛ to an ka Bamakɔ Sudanɲari ale kunnafoniyaw kɔnɔna na a yirala k'a fɔ Bamakɔ maiриba o yɛrɛ kɔni ɲɛmaa wulila ka wuli ka jɔ kɛ min yɛrɛ ni ale yɛrɛ kɔni ka baara bɛnnen don ɲamanbɔn o yɛrɛ kɔni kɛlɛli ma. A yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni nana ni ŋaniya kura ye ŋaniya kura min ni a yɛrɛ kɔni ye a laɲini ka taa suguba o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na ka ɲamacɛ ko o yɛrɛ kɔni labɛn walasa ɲama o yɛrɛ kɔni bɛ se ka bɔ an ka Bamakɔ suguba o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na cogoya min na. Turki ale ni Mali ye halisa olu yɛrɛ kɔni bɛ ka u ka baaraɲɔgɔnyaw ko olu yɛrɛ kɔni waleya o hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ Turki ale yɛrɛ kɔni kɔkanko ɲɛma ni o ye Turki kɔkanko minisiri ye ko ale yɛrɛ kɔni bɔla ka na tile 2 yala o yɛrɛ kɔni na an ka ba Maliba o kɔnɔna na walasa baaraɲɔgɔnya minnu bɛ yen nɔ u ka se ka wuli ka jɔ kɛ ko olu yɛrɛ kɔni baaraw ko olu waleya. Taa Segu sigiyɔrɔ Balanzan ni a yirala k'a fɔ kabi kunu olu yɛrɛ kɔni ka festival min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko Segu Arni o yɛrɛ kɔni kun daminɛna a yirala k'a fɔ bi araba janvier kalo tile 31 san 2024 kɔnɔna na u yɛrɛ kɔni bɛna taa u ka kɛnɛ ka kɛnɛ min yɛrɛ ni o yɛrɛ kɔni bɛ u ka fleuve du Niger o yɛrɛ kɔni masurunyala ka taa u ka festival ko o yɛrɛ kɔni baaraw daminɛ yen nɔ o hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ maa minnu ni olu yɛrɛ kɔni ka baara o yɛrɛ kɔni bɛnnen don feereli ma ko olu yɛrɛ kɔni caman bɛ k'a ye kɛnɛ o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na walasa minnu yɛrɛ fɛnɛ ni olu yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka na feerefɛn kɔrɔw ko olu yɛrɛ kɔni ta ka taa olu feere ko nin yɛrɛ kɔni ye opportunité ɲɛnɛma ye olu ma ko fɔta ninnu bolo. Ba Maliba ale yɛrɛ kɔni kɔrɔnya fan fɛ ani ba Maliba cɛmancɛla la maa minnu yɛrɛ ni olu yɛrɛ kɔni daga yɔrɔ bɛnnen don min ma yen ma a yirala k'a fɔ halisa banbagaciw olu yɛrɛ kɔni bɛ ka u ka baaraw ko olu waleya u ka marabolo u yɛrɛ kɔni kɔnɔna na a yirala k'a fɔ nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔni na banbagaciw olu yɛrɛ kɔni bɔla ka bingani wale caman ta ka nin marabolo ko fɔta ninnu olu sɛgɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'a daminɛ bakansikaw olu fɛ yen nɔ fɔ ka taa se ɲɔrɔkaw olu fɛ yen nɔ ma u yɛrɛ kɔni bɛ ka wele bila fanga tigilamɔgɔ ma ko halisa banbagaciw olu yɛrɛ kɔni tɛ ka se ka fiɲɛ bɔda u yɛrɛ kɔni sɔrɔ nin ma ko fɔta ninnu bolo halisa ala ka jamana in basigi. An
Ameta Tomia ali marabolo kɔnɔna a yirala k'a fɔ Tomia marabolo karamɔgɔw ko olu yɛrɛ kɔni kɛlen n'u ka baara jɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka yɔrɔ min yɛrɛ kɔni bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko IFM ani u ka lycée ko olu yɛrɛ kɔni mɛtiriw ko olu yɛrɛ kɔni kɛlen n'u ka kalan jɔ ka sabu kɛ ko fɛn min yɛrɛ olu yɛrɛ kɔni ka saraw ye ko olu yɛrɛ kɔni tɛ ka di olu ma o y'a yira k'a fɔ ko ni saraw olu yɛrɛ kɔni ma kɛ ko olu yɛrɛ kɔni tɛna kalan ko o kɛ ekɔlidenw kun ni wagati in na. Bamakɔ Sudanɲare kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka quartier min bɛ yen nɔ ni ale bɛ wele ko hippodrome a yirala k'a fɔ hippodrome kaw olu yɛrɛ kɔni bara cɛ dɔ yɛrɛ kɔni kun bɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ kɔni ka bara ni o bɛnnen no charbon ale ni binkalaw olu feereli ma a yirala k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni sigiɲɔgɔn dɔ ni o yɛrɛ kɔni kun bɛ ka a ka ɲama o yɛrɛ kɔni jɛnɛ o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to sɔgɔmada sodi fɛ cɛniba o yɛrɛ kɔni don ale kun tasuma ye ni o yɛrɛ kɔni kɛla sababu ye k'a to ale yɛrɛ kɔni ka binkalaw ni olu yɛrɛ kɔni mɛnɛna a n'a bara ɲɔgɔn fɛn min yɛrɛ kɔni ale bara ɲɔgɔn ye olu fila u ka bara o yɛrɛ kɔni bɛnnen no fɛn ma o de ye charbon ani binkalaw olu feereli a yirala k'a fɔ charbon ni binkala ninnu u tasuma donni olu la ko olu yɛrɛ kɔni bɛ jɛnina ko cɛni donna olu kun cɛni min yɛrɛ ni o yɛrɛ kɔni bɛ taa se fɔ $3 o yɛrɛ kɔni ɲɔgɔn kɔ la ka sabu kɛ charbon ale ni bin ninnu ko olu yɛrɛ kɔni bɛ jɛnina Champ Epic o yɛrɛ kɔni kɛrɛfɛ hippodrome marabolo hippodrome quartier o yɛrɛ kɔni kɔnɔna na. Kunnafoni kuncɛla an bɛ taa kokan kibaru la kabi janvier kalo tile 28 fɔ ka taa se janvier kalo tile 29 ma san 2024 kɔnɔna na fɛn min ye sommet Afrique Italie o yɛrɛ kɔni bɛ ka waleya halisa ɔrɔmukaw olu fɛ yen nɔ ni ale yɛrɛ kɔni sɛbɛn ani u talen no k'o di u ka premier ministre ma ni ale bɛ wele ko Giorgia Meloni a yɛrɛla k'a fɔ nin kɛnɛ yɛrɛ kɔni kan jɛkulu 12 ɲɔgɔn kɔ o yɛrɛ kɔni tun bɛ sommet Afrique Italie kɛnɛ kan u ka premier ministre a y'a yira k'a fɔ ale yɛrɛ kɔni bɛ na ni ɲɔgɔn dalajɛ fɔlɔ in yɛrɛ kɔni labɛn ka sabu kɛ u bɛ fɛ ka baara dɔw olu yɛrɛ kɔni sigi sen kan baara minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛna boli fɛn minnu kan o de ye farafinna jamana olu ka kɛnɛya ko o bɛ se ka sabati cogo min na ani fɛn min u ka kalanko ye ani fɛn misɛnnin caman wɛrɛ. Ne kun bɛ dasigi kɛ bi kunnafoni na an ma an lamɛnbaga jɛkulu bɛɛ lajɛlen fɔ Mali kɔnɔ fɔ Mali kɔ kan Musa Jara an bɛ a n'a ka denbaya o fɔ Sénégal marabolo kɔnɔna na ka Sénégal bɛɛ lajɛlen fɔ Musa Jara tɔgɔ la Côte d'Ivoire marabolo kɔnɔna na an bɛ foli belebeleba an b'o ta k'o di Amidu Gindo ma ka a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fɔ ka Côte d'Ivoire bɛɛ lajɛlen fɔ Amidu Gindo tɔgɔ la ni ne kun bɛ dasigi kɛ bi kunnafoni na ni e maa o maa i bɛ fɛ i ka baarakɛtaw olu ka lakodɔn i bɛ fɛ i ka foliw olu ka to ka kɛ i b'an wele ni numéro kɔfɔta in na 75 71 50 31 ni ne kun bɛ dasigi kɛ bi kunnafoni na aw k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ.